Balima al kuma très urgent et très bonne nouvelle depuis Kidal et Djema Nyoro. Mali amena kuma oka information dumando be et révélation wera fana be tukuni colonel Suleiman Dambélé de la DIRPA. Malien afana bora aye kuma do fo Suleiman Dambélé ni DIRPA nyamogo ni DIRPA communicateur do malien bébé et Suleiman Dambélé colonel Suleiman Dambélé ko marfatigu be ka fe ko bina jarana ka mogo be ka kuma fo ko tieta sila. Comment l'homme be se ka boba mako ko kata kai ko sera la blali no ha colonel Suleiman Dambélé ko farabu libéré ndo ko sera la ko bamako ni kai ko malien be se ka wuli sa ko kata ambetla ko fana kuma amba ayre kuma kankala galonte de amba ayre kuma kankala ani mu rebe ambetla ko fana fo colonel Suleiman Dambélé ko tout est sous contrôle ko malien be se ka bo kata jara transport ataka mobili blal damne saraka colonel Suleiman Dambélé ko tende. Voilà, abora kuma faut mettre la kakare kuma kankala so solitala. Donc, ambanga surasu fo anyo de fana malin kono. Mais yaninga tanya fembe kuma kelen fo malien bela jelingana. Nga video foni ngina na de. Mogo be ka mali janfa. Ne se gutungara bala. Asimi goita bala. Mogo be ka video ke. Ani mogo dambe malikola. Ni mamu be ka mali janfa di. Kata fara mawere u kanka mali janfa. Ni mamu bo sraka. Ala. Iko tigi libu. Ala, iko tiki ke iko fly. Mba deli. Boubou Mabel Jawara. Gandhi Malien. Kati 24 nunu. Ani Ibushi. Au ka video ke oke. Aye douaoudo. Mogo be ka mali janfa. Ala ko ke yiko fly. Mama ben nambara kande. Mama de ka kele ka yere ka intérêt personnel la mali kote. Ala ko tiki baraka bang. Ala ko tiki ke yiko fly ye. Ala o tiki temato. O tiki tekato ka beta janfa ke mali kontro. Ala ka sampere jiga tiki ka. Faut ne pas se remettre halalate, bega foko amina rabbi. Parce que l'ennemi de la révolution c'est la confusion. Kuma chama beka fo, ko do ye fin de kaso utoe. Ambe danga don, ambe doa udo le damne malisa. Mogo be mali jan fala ala ka beta tien. Ala ede masao ka masai. Mali beka ne amina la mina de amba dili mali video man horon. Yere wolo fefe. Muno be mali kono no beka foko mogo ye mali jugu ye. Ay danga don damne de. Ambeka danga dondamne mami be janfaka mami be ka poshi konana mamu be ka manipuler ka blaga ngalontege mamu be ka tienfo ala tienfo ni ngalontege la faso de jugu ni faso de juma ala ede bado mashita doni ete ala tigi bira ayira diebe ki dati to atiki kuncha machela atiki ke yeko fly ala ede masaka masa beka foko amina mete manenga information ici ça anya information dumani soro ko mali armée tara frapuke malion anya fin do yi réseaux sociaux kan Mali armée est communiqué mi bla. Aïta armée ka page sans fait. Mais ka kuma offre na. Si ça va sur Mali la 19h30 de Mali la 19h30. Wallahi Mali armée ama bla folode. Mali armée bi mardi 9 septembre 2025 ambe 19h30 de la Mali la. Aye ni jatimine abiseka ko nega kuma ko ubu do ga ta bla Mali armée passa. Mali armée est communiqué ke. Armée m'a communiqué que Assimi Goïta d'ake. Nya fa nango problème au sein de l'armée. Assimi Goïta yake. Aïta armée ka communiqué flène. Kouye frappou ke djema. Kouye frappou ke nyuro takasara. Kouye frappou doke. Mali surasu amba fou. Mais ta fonye na ne kuma mfo ne ka tien de dili flema. Assimi Goïta kelime ka Sadio Kamara ka bara minala. Colonel Suleiman Dambélé mou fana bora ka kuma tukuni. A manipuler le nulunde. A mettre la ko fana fo. Ko sécurité. Voilà. Ko sous blocus. Ko gossini. Gossi sera la Gossi. Voilà. Ko sécurité Gossi sous blocus dans la zone depuis le 5. Donc, ko Tombouctou mara la ko sera da ko ntegelembe. Mali armée taraka barake ko o Tombouctou dugu dobe ko Gossi ko sera o be libérer la bi. Vraiment, ambe Mali armée foula. Et Aziz ne ment pas d'abla. Ko sécurité sous blocus par les groupes armés terror opérant dans la zone depuis le mois de mai 2025. Soit exactement 5 mois. La localité voit enfin une fière d'espoir. Selon mes infos que j'ai recueillies il y a 40 minutes, les dits groupes armés ont décidé de lever les blocus. Donc, ko kelema ke quoi. Marfatigi munu kun keleme ka sratre ku yere de wulu yerema. Aka kuma bolira. Ku ya décidé ou yerema. Ama fo ko marfatara chula. Ou yere da décidé. Ça veut dire que négociation de kera ku ye sera la blé. Ambe armée foula. Vraiment. Ni mun kerambo fulike. Comme Mali surasu tara dumuni di kidali kaw ma ambe Mali surasu fu. Ni mun kerambe ambe armée malienne fo. Ango ngana galone tege. Avec a kuma mun boda.
ay danga do de mama be Mali jugara la ka be ta tien en tant sigi bilen de Malien ambe colonel Suleiman Dambélé kumakan kala sisan ambo décortiquer sisan bi video kadi de Malien ambe colonel Suleiman Dambélé kumakan kala sisan colonel Suleiman Dambélé Malien ay kumakan do fo aw nanga janga colonel Suleiman Dambélé anga kumakan kala anga décortiquer kumakan imbe ka munde fo Suleiman Dambélé a bora a kumana voilà a kumakan fleni ne kunya CV ne tarabe orom de la quoi voilà kumakan fle aya la me kala be ka yele ma fene kata kibariyaw buluka aya la me de misalila ni kalo damana na jeni mo do bola ka fo uli ni ke mais en réalité sur le terrain on est là. C'est pour ça qu'on est dans la guerre informationnelle. Ko Bina Jara kuma fefe fo ko tienta sila. Aka kuma bodi raw. Bina Jara de kuma na. Voilà. Bina Jara tero ka nyamogo bayi. Pitini mbora ka kuma Suleiman Dambélé ko tienta la. Okoro ko kayika o kabise ka bo bamako ka ta kai. Okoro o di sanno. Anga ka kuma to la me. Oui, à Bola Bololoka. Mais en devenant sur Bololoka, mais est-ce que comment ça s'appelle Bololoka tient le wa? Il faut qu'on go déjà terminer. Donc on look à Kabole, Hami Domogo Kuna, Kasinan Domogo Kuna. Maintenant, finalement, nous t'attendons qu'au fort. Amba Juguya de Wa, Amba Noya. Amba Ache, Tanan de Wa, ou bien Amba Auka Pasisi. Ani jatimina ka fo anga tabule anga ku ka kuma di sezi parce que na fala ni vision on va partager. OK kona fera vision qu'on va partager ay Suleiman ga kuma me kama nga partager we ne fode ko we ka kuma fe ko tienta sila kanga nga bode ko tienta la anga boka video ke ay Bina Jara kuma fo Mali o Canada la amanke kay ta sara ka sandro be ta minute kuni. C'est-à-dire ne taro nimbe moni mi ngono quoi ne taro fefe bala quoi ne taro nimbe moni mi ngono quoi ko Bina ko Mali nga boko tienta ni tienta la Jara transport teta fo Jara transport na ku kata aya fo colonel Suleiman Dambélé na ka yere ka muluta ka boba mako kata kai na yere uke ambe dala ko sara la blalindu bon nous ne be ka Mali on di fagalima e Mali bintu ko jugara kuy colonel Suleiman Dambélé ne ka bunya baka neta don muribo ko ne ga mogo keleme ka chantage de kala wa sinon ndake jogo yikuy ima net sera kuma jugu fama quoi parce que avec kuma mun fo quoi tiens era la tiens ibinjo ko juwara ko colonel Suleiman Dambélé Bina Jara ko sera tegera siter nu be ka jene kuma nyeto la donc aw de be ka Mali on di fagalima Mali munu bora ko be popo mako ka ta kayinu minana aw de ka fotido parce que aw ko tienta la aw ko tienta la munu be ka kuma u be ka mun fo be ko ke ko ngana da ulu dala kana aw be ka mun fo o yen galonye olu be ka mun fo o tien mo te bamanchi wale mo ka fan partager ka kanu e koyi mo ba partager de wala sa ka do be ka mun fo angana ta buka pièce kono o tro didu machi tout fait aw ka defete aw be fe ko turu da balien no ku hey ay sabali de anga ka kuma to la me vision avec la groupe et à la seconde près habitat donc il faut qu'on a jatemene ko la ka fo bibina kelam be no ka jugu o kuna fo ni kelale o ka jugu an ni terrain kelale donc aucune interruption am se ka fo bibina kunu watamo jabarani ka fendo bola ka fo frappe d'Okela. Pratiquement partout, il faut Kidal. Peut-être que ni information sur Jabara. Agno befo anye surasufu. Ay frappe fefe fo ambora nya ofugui. Angu ngante galune teke. Ali si ne ameko Mali surasu e frappe ke. Djema marala negongo merci, bonne chance à l'armée. Aw be fere ka Mali on sarakadi. Ante machite saraka akana boka ni Mali fe babora kayiki be na bamako be ka bamako gita ka ba mine sarala nunte Mali jola wuye anga kuma to la me par rapport à ces opérations sur le terrain et il se trouve que Mokomun Tumbe ou Boulou
mobile duru car duru no golu mo bese la ka échapper mais antina apaisanté au cas parce que nana na kuma do fo anga mo mo bubulo abse ka ke masibaru donc ayo jatemena ale rebe ka yere contredit e ko ku be ka kuma fo ko tietala e tala ka fo ko mobile duru kumbubulu c'est-à-dire que ne ma nunu famia quoi ne taro nunu me moni mi ngono quoi aw bloko malion be marfatigu fe de ya malion tu fe koyi e koko ube ka kuma mfo ko tientala oh aw be ka kuma mfo chauffeur u yere de be ki to terrain ka ku yere filmer aw be ko de blanc aw te marfatigi nunu fe de aw fe be ka kuma aw be somogo do be sorasiya la oh bon aw be ka mun na gosi ko malion kunu na me olu be mun fo olu bo de ke aw be mun fo aw to ke aw ka kuma ben kalu mo bu ka kuma la mede wala sa ku yere makaradi mo tu la me ku kadi mo yede Suleiman aya fo Colonel Suleiman ngena kona dalemba la ko marfatiku ka kuma te tien ka yere ka mobili ta kai agara nna mede nunu billahi taala ya aw ni mali jugu folo mo me o audi mali sorasi bete de aw ma ye mali armée ka communiquer mi borabi mini mali armée ka communiquer be bo abe bla mali armée ka page de folo sans fait mali armée ka communiquer depuis quand on ta bla gouvernement page folo sans fait aw ta do la ko Assimi ne be ka communiquer sebe ça Assimi Goïta de be ka armée ka communiquer sebe bi voilà la vérité o do mo fara pour fora télé de la folo apera sur la ka trahi armée ka fin sans fait armée ka communiquer ka armée to seba ka mais armée ka page sans fait de pas la kanda mai na Assimi clete o ba ira ko problème do bi aya dogo tchesogo ni che sarani asudu ka kasa bebo mais c'est la vérité tiens metla ka bangeu abe ka mundu wa ay anga nyor la metuguni agogo sara la blala n'est-ce pas ko yoro libere la kangana ne ka mon jole flen ana se bugutin ti an be ara ne ka ta ba mo dala be kuma ko da aga da yero de kuma fara ko de kuma ya ne ande bi do a be dala ga ndi be do abe bugutin ti de bu ya de plagina bugutin ti ay wala donc toujours a plan mo ko la ko yoro na dala donc ni mo me be ndro ki i ma bu place la ko la mala blal sa bu bay ay de ni be arandi bu bay tourner tuguni ko fe afle ay de ni be arandi go kana joam teila no donc a pega ta place la folo ni yoro libere la donc amo mseila se mo ma pera bon awni alache ninga kuma ani Colonel Suleiman ka kuma ekelia awdi bo c'est net ado awye marabaga awye jamana nyamugo modeli mu jamana kuna kwa bet kele ndo la aga communication zéro à la base so faire de mo mbora ka foko yoro ma libere est-ce que abe Amérique da abe France da so faire de be ku yere filmer ko yoro ma la bla ko lu fona kono fo ba fo ko mo do be fe mo ka sa de mo ka na communiquer parce que abe Assimi de Mankaran là parce que no front be fo ko insécurité be o be aka fanga menasi nene ala chore ko so nga ka do udu mama be mali jugola mama be ka mali ko ka yere ko yi wala ala ka tachien ala ka beta chien ne bala Assimi bala au be bala ayo do udu na ye halaladi na ye yere wolodi au be ka bo ko do udu do na be video ka be ka do udu be ka amina mene tiens abe ala de bulu ala de be tiens tigi don awa ala be tiens ra bang tiens bangi fana billahi taala ndale me ala la de mbado ala fana bi awa mbado tiens be bangi tiens do tenia aw ko sara la blala aw ko marfatu be ka mun fo ko te tiens jara transport bora kali aka transport jo o te prévu ya e yugo colonel to e be se ka boka galon te ke chugo jumeta I demba ya tri I be ka kuma boy dan galondu ko farabugu libere ko farabugu mamene mogo ube kata juma seri farabugo anga kangono kanga mobulu be ira et puis ugo tukuni ko segu ko kanfo ite segu ko muchira o fana vocal flango fana vocal kalamali angola me vocal bade ne bele bolo mogo be ka voka fo ka fait un démenti fambe a fait un rôle là je pense que je dois avoir les vocales là attendez une seconde là j'ai les vocales là ici là voilà vocal imbe non je pense est-ce que ntalidi ikera 10 au matin segu maraya video monitoration site kuma fo bo walden do de saraya kamina be takarana mina be kura abe kura e mo kilen de sorola suno tonu be bulla kata ajo bi la koy wallahi ajo bula aw bana kuma fo marfatugu be boka prévu dira aw ko farabugu malibe aw ko farabugu be mali armée bolo ko sous contrôle aw ko la situation est sous contrôle à farabugu aw fodro
marfatigiw taara ka taga i jɔ ka taa jumaseli kɛ k'a filmer bɛɛ y'a ye aw ko mɔgɔ kɔnɔ lajɛ o b'a bolo ko Mali y'aw de ta ye yan o b'a bolo k'aw de ta ye Mali yan mais vous vous prenez pour qui aw ye mun mɔgɔ modèle aw ye mun c'est-à-dire aw ye marabaga kiri karamɔgɔ modèle min jamana in kunna ngalon tigɛlaw ala u tɛ maloya jamanaden bɛɛ tigɛra aw ka communication na maa bɛ ka ngalon tigɛ sofɛrikɛ bɔra ko sira tigɛlen don aw ko sira bila aw ko foyi tɛ yen ni foyi tɛ aw yɛrɛ ka taga aw yɛrɛ ka mobili ta aw ni Asimi bɛɛ mobili ta ka taa Kayi k'aw kana bɔ dɛ n'aw bɔra u b'a saraka mɔgɔ bɛ tɔɲɛ sira fana k'u kana kuma fana on est dans quel pays Malien ma nin ko bila yɔrɔ la ten ninnu ka ko tɛ ban quoi donc Malien minnu bɛ Faransi Italie Espagne Angleterre Amérique Canada ka wari ci nɔgɔ la a bɛ Senweb application télécharger a photo filɛ nin ye n'a Senweb application télécharger dɔrɔn a bɛ ne ka kɔrɔ promo don urgent dɔrɔn 10 € bɛ na o y'a yɛrɛ ta kɔfɛ a b'a ka banque information bɛ don aw somɔgɔw bɛ Mali la Sénégal Côte d'Ivoire Cameroun a b'olu ka orange numéro enregistré a ka téléphone n'u tɔgɔ mun ka carte kɛ n'a wari cun a b'a sɔrɔ orange money na sur place wari cogo fɔlɔ tɛ dɔrɔmɛ 1 sara wari cogo filanan sabanan bada 1 € 97 2 € 200 dɔrɔn o de kun don aw ka bɛn ciao